b'aw fo k'aw waleɲumandɔn k'a fɔ k'aw bisimila baga bulon kɔnɔ. Baga bulon ye bulon ye, bulon min kɔnɔna la an b'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ walawala. Problème bɛ yen nɔ an ka société kɔnɔna la. Bi problème o problème a problème bɛ bɛɛ lajɛlen da la. Mais ɲɔni o cɛ fɔlɔ n bɛ n barokɛɲɔgɔnw présenté aw la ne ba. A bɛ cogo di? Ça va. A bɛ cogo di? N bɛ Ala tanu. An baa. Merci. Zafu. Oui. Ça va? Ça va Dieu merci yɛrɛ dun. Ko bɛɛ lajɛlen ka ɲi. Denbaya. An baa. An bɛ Ala tanu. Kansutu. Ça va? On ne se plaint pas, Ala On ne tanu. se plaint pas. Hein? Ok. Ah, ayiwa. D'accord, ninnu de ne ka bulon kɔnɔ mɔgɔw ye Musafu Jara, Salimata Kamara, Kansutu Jara ma. Ɲɔni an ka don an ka babu kɔnɔna la, Musafu, ne ko nin semaine kɔnɔna la fɛn jumɛn de ye e yɛrɛ touché dɔɔnin ni? Ba nin semaine in kɔnɔna la fɛn min ye ne touché o ye an ye film mun ye ka taa ni cɛ ka miliyɔn 120 ye. 120 millions. 120 millions. I b'a fɔ ko an bɛ feuilleton lajɛ cogoya min na. Ka na ni marifa ye ten ka ani seleku ten ka taa n'a ye. A digira ne la dɛ i b'a fɔ ko ne de ta taara. Fo sisan ne bɛ ka dɛsɛ ka sunɔgɔ. Tiɲɛ yɛrɛ la. A miliyɔn 120 bi tile in na. Non a ka jugu. Tɛ batara wari ye koyi. O tɛ batara wari ye. Manamana mɔgɔw ka taa n'o ye ten. Ɔn. Ala kibaru. O tuma la Ala ka an dɛmɛ a ko la. Amin ya rabi. Ne ba. Naam. Nin semaine kɔnɔ ko jumɛn de ye e marqué dɔɔnin? Bon ni dɔgɔkun in na bin taara kɛ an ka tinitigilakaw kan n'o kɛra Tisit mara la. Ko mɔgɔ 42 tinitigilakaw la k'olu de tora a da fɛ donc o yɔrɔ de ye ne marqué ani caman fana olu sɛbɛkɔrɔ joginna. Voilà. Ok, Kansutu. Bon ne ta ye ne nisɔndiyara dɔɔnin parce que an ka armée armement minnu sɔrɔ ka bɔ Russie la fanfɛla la o diyara ne ye kosɛbɛ parce que a bɛna yira ko o b'a yira ko an bɛna dadigi kɛ tuguni banbagaciw la. Donc migiw quoi. Voilà a jan bɛɛ. An ye migi minnu sɔrɔ. k'Ala ka Poutine mɛn an kɔrɔ halisa. D'accord, cogo ɲana. D'accord, o b'an don an ka babu kɔnɔ. An ka babu tɛ dɔwɛrɛ ye bi o ye furu. Bi furu ani kunu furu danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Yɛlɛmajɔna jumɛn de parce que bi bi in na n'i y'a ta k'a jateminɛ an ka furuw kɔnɔna kuma ka ca dɛ surtout an jeunes. Jeune couple ka kuma ka ca trop. Musafu n bɛ taa e fan fɛ fɔlɔ. Ne ko bi furu ani kunu furu danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Bon ba an bɛ hakɛto ɲini bɛɛ fɛ sani an ka don kuma kɔnɔna la. Sabu kɛ a tɛ n'a fɔ anw de b'a bɛɛ dɔn. Nka Ala y'anw garijɛgɛ peut-être que i b'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ an lamɛn. O tɛ an kɔni b'an hakilina de di. I y'a fɔ bamananw b'a fɔ cogoya min na maa kelen hakilina kelen maa caman hakilina caman. Donc ni an donna mun kasi la an b'an bolo fila d'an kɔ ko k'an to kalandenya ye o k'an to kuma dɔnbaliya ye. Ne bɛ danfara mun ye fɔlɔ furu ni bi furu la. Fɔlɔ furu tun ye mansaw ka furu dilanni o de tun bɛ mɛn. Bi ta ye anw yɛrɛ de ka furu dilanni ye. An bɛ ɲɔgɔn tɔmɔ bɔlɔn kɔnɔ, an bɛ ɲɔgɔn ta réseau sanfɛ, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ école la, an bɛ n'an kale k'an siɲɛ ko ni karisa tɛ an tɛ furu. N'an furula i b'a ye dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila kalo kelen kalo fila furu bɛ yogoyaba. Donc ne bolo ni an sera ka furu to a tigiw ma n'o ye an mansaw ye ka du jate minɛ ka du taabolo yɛrɛ jate minɛ ka sugandili kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o de bɛ furu mɛn si la kosɛbɛ kosɛbɛ. D'accord. Donc o de ye sisan furu bi furu ani kunu furu o de y'o danfara ye. Kunu furu kun ye mansaw kun bɛ jateminɛ kɛ ka du yɛrɛ kɛcogoya la i b'a sɔrɔ muso yɛrɛ kɛcogo la donc k'a ɲini u den fɛ ko kun t'a la fɛ de kun bɛ n'a kɔnɔna la i b'a sɔrɔ a tun bɛ ɲɔgɔn dɔn peut-être que fo kɔɲɔ don su fɔlɔ mais bi an bɛ san 5 san 6 kɛ ɲɔgɔn fɛ an yɛrɛ bɛ den 1 ni den 2 ni den 3 sɔrɔ a kɔnɔna la yɛrɛ an bɛ tila ka furu tuguni i y'a fɔ ko n'an furula an bɛɛ bɛ yɛlɛma cogo dɔ la furu fana tɛ taa ɲɛ bilen. O faamuyala ne ba. Naam. Kunu furu ani bi furu musow bɔra sa ka hakilinata di. An bɛ y'o lamɛn. Bon pratiquement Mustafa y'a bɛɛ fɔ. I n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na o kelen don jateminɛ tun bɛ kɛ ba de la fɔlɔ. Donc a bɛ lajɛ ba la ani du tagaboloya la ka sɔrɔ ka muso ta k'a furu. An dun bi don an ka kalan ka sigi an baw kɔrɔ. Yalaw ka d'an ye fɛn caman b'a kɔnɔ donc an tɛ sigi mɔgɔkɔrɔbaw kɔrɔ ka se ka fɛn caman faamu olu bɛɛ ye danfara dɔ ye. Bi kunu furu ni bi ta la parce que bi ta la an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ mɛn ɲɔgɔn bolo kɛnɛmana de la fɔlɔ. Furu bɛ kɛ ko dɔw kama mais n'an y'olu caman ɲɛdɔn kɛnɛma
souvent o bɛ dɔ bɔ furu barika la. Ouais. Kansutu. Naam. I bɔra sisan ka Musafu ni ne b'a ka kuma lamɛn. E fana hakili tata jumɛn y'a la kunu furu ni bi furu? Bon, o kelen de don. Juste dɔrɔn anw denmisɛnninw de y'a yira ko anw bɛ kodɔn ka tɛmɛ an mansaw kan bi. Sinon fɔlɔ et puis fɔlɔ mɔgɔkɔrɔba tun bɛ jateminɛ fɛnɛ kɛ ni furu bɛ don. Kelen, ba jogo bɛ lajɛ. Denmuso yɛrɛ kun ka furu fanba tun bɛ lajɛ ba de la. Yala ni ba bɛ cogo di? A ma deli ka sute ya? Yala a b'a pɛrɛn-pɛrɛn a cɛ kunna? Ou bien a b'a cɛ bonya? A n'a cɛ somɔgɔw cɛla bɛ cogo di? A bɛ mun ni mun kɛ? U bɛ o y'o ba ka côté. Denmuso fɛnɛ u b'o jate minɛ kosɛbɛ. A taabolow la hali tɔgɔmasenw ni fɛnw caman b'o la. Donc o tun bɛ barika don an ka kow la kosɛbɛ. Wa furu kun tɛ tɛmɛ den da kun tɛ don a la. Mansaw de kun bɛ Musafu fa bɛ se ka ne fa wele sisan. N ye denmuso dɔ ye ou bien a b'a ka jeliba wele. Musafu fa b'a ka jeliba wele. N ye dɔ ye karisalakaw fɛ yen nɔ. N b'a fɛ k'a furu. Jeliba fɛnɛ bɛ enquête k'a kan. Furu bɛ don o cogoya la. Nka bi ayi o t'an bolo. Anw ko ko anw et puis jarabi ko in yɛrɛ de nana ko bɛɛ tiɲɛ kosɛbɛ. Jarabi. Awɔ an ka bi jarabi in dɛ o de nana ka na an ka furu ko caman tiɲɛ. Sabula jarabi kun tɛ fɔlɔ. I n'a fɔ Musafu y'a fɔ cogoya min na. Faw kun y'a décider i b'a bila yen. Nka bi an ko min ka d'an ye ko an bɛ sigi o de kunna wa o de kɛlen bɛ ka kɛ bi gɛlɛyaba ye an yɛrɛ bolo. D'accord, bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko kunu furu ni bi furu danfara fɔlɔ mansaw de tun bɛ furu ɲɔgɔnw di ɲɔgɔn ma bi an yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn di ɲɔgɔn ma. Musafu an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko sisan furu la muso de da ka ca a la kosɛbɛ. Effectivement sisan furu musow da ka ca a la o tɛ furu yɛrɛ dɔrɔn ye. An y'an jɔyɔrɔ bila. Ouais, sisan cɛw t'u u jɔyɔrɔ la. Denw ka ladonni musow, denw ka du fɛn bɛɛ musow. Ni n tɛna fɔ hali cɛ dɔw yɛrɛ bɛ hali nasɔngɔ olu t'o bɔ bilen. Awɔ. Donc ni i y'i jɔyɔrɔ bila diyagoya i tɛ jate sɔgɔ don. Furuko in na fɔlɔ den mansaw tun bɛ jɔyɔrɔba b'a la i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ cogo min na jango musow ma kunda. I b'a sɔrɔ den baw tun bɛ u denw gɛrɛ u la. Musoya taasira. I b'a sɔrɔ sisan depuis a fitinin a b'a gɛrɛ a la a n'a bɛ taa sugu la ɲɔgɔn fɛ. I b'a sɔrɔ n'a nana ka bɔ sugu la n'a bɛ tobili kɛ a b'a gɛrɛ a la. Dɔɔni a bɛna nafɛnw wɔrɔ k'u d'a ma a b'olu susu. Dɔɔni a bɛna ji sigi tasuma yɛrɛ kan. Dɔɔni a b'a dege tobili la. Mais bi sans te mentir i n'a fɔ ne b'a fɔ cogoya min na kuma bɛɛ n ka kuma la n ko sisan denmisɛnninw de kɛra sisan bangebagaw ye. O temps tɛ yen. Ni den min yɛrɛ ko k'i bɛ ɲɛ bi n'i ma banba i ba yɛrɛ b'i lagosi. Très rare i ka musomanin min ye k'a fɔ ni a bɔra école la dɔrɔn a bɛ so kɔnɔ a tɛ bɔ a b'a ba kɛrɛfɛ o ba yɛrɛ b'a fɔ o ma e b'i yɛrɛ kɛ musokɔrɔba ye cogoya jumɛn tan to i ɲɔgɔnna denmisɛnnin fitinin walayi ka ne to e ka wagati la ayi avion tigiw de kun b'u jɔ ne kunna yan c'est-à-dire a bɛ den pousser diyagoya fo a ka kamalen dɔ ye den nɔfɛ mɔgɔ bɛ hakɛ to kuma kɛcogo la. Ou bien i kana i k'i ka vie dɔrɔn bɛɛ k'i b'i ba yɛrɛ dɛmɛ i b'i ka seli kɛ yarɔ dɔw yɛrɛ b'a fɔ sisan ko olu bolo denmisɛnnin tɛ sa ko denmisɛnnin silamɛya kɛla ba ko si t'o la. Donc c'est pour te dire que anw bolila an ka responsabilité ɲɛ an tɛ se ka du mara bilen. Bon musolaka minnu bɛ du mara olu fana bɛ du mara ni o de ye. Sali ka bɔ ekɔli la sisan a bɛ so kɔnɔ. K'a surtout n'a ka jean pantalon mina sali nɔfɛ ka foli kɛ sali dun. Musokɔrɔba de bɛ se k'i sigilen to o digilen t'a ka so kɔnɔ yen walayi ne y'a f'u ɲɛna donc a bɛ Kansutu da ka jean pantalon mun bɛ na dɛ walayi Kansutu Modi il parle là o tuma i bɛ yɔrɔ jumɛn bi walayi de ye bogotigini ye donc diyagoya a bɛ sali la disposer fo a ka bɔ ka ko kɛ bali kɛ parce que o kɛra bi ta ye fɔlɔ de i bɛ an burankɛw dɔɔnin don ka sɔrɔ anw de t'a dɔn koyi. n burankɛ i nana wa denbaw bɛ burankɛw dɔn awɔ k'a sɔrɔ woro ma bɔ furu ma kɛ foyi ma kɛ f'u dɔw yɛrɛ bɛ burankɛw yɛrɛ wele sali madu i ka cɛnin famana ka nɛya sa sali cɛnin dun ye mɔgɔ ɲɛnama ye dɛ
ita wele i ka taa n ka ci la minɛ kura kana ou bien i ka taa n ka ci la bangoni na kana sali b'o wele o bɛna sali ta moto la ka taa o tuma o mana segin wagati o wagati o bɛ bɛn donc c'est juste pour te dire que ba nin bɛɛ ye furu sira dɔ ye au lieu k'an ka mɔgɔ an ka labɛn furu kama cɛ b'o la muso b'o la an ka labɛn furu kama an tɛ bɛ labɛn furu kama dɛ an bɛ labɛn kulonkɛ de kama a bɛ n'a fɔ cɛ kunda ne ma se ka fɛn faamu ko n'i ye muso furu k'i kana to so kɔnɔ awɔ bi e ka muso furu ka don e ka so e ba cɛtɔ e ka bɔ baarayɔrɔ la dɔrɔn e ka don so kɔnɔ k'i da bi sinikɛnɛ i fa yɛrɛ b'i lasigi ba e kɛra musomɔgɔnin ye dɛ kabi i ye muso furu i bɛ so kɔnɔ i tɛ bɔ ka taa gɛrɛ hali ni fɛn t'i bolo depuis yen bɛ entraîner k'a fɔ ko n'i ye muso furu i man kan tɛ ka to so kɔnɔ ci b'i bolo ci t'i bolo i man kan tɛ ka to so kɔnɔ c'est à dire hali ne yɛrɛ ko k'i b'i yɛrɛ basigi sisan kɔni n ye muso furu n bɛna to so kɔnɔ n tɛ bɔ ni muso ka ɲɔgɔn hakilina faamu i ye problème di muso ma fɔlɔ parce que du bɛɛ bɛ bila i muso contre la ko a bɛ k'i kuma yɛlɛma k'u k'u ta ye e dun b'a fɛ ka changement ka n'i ka vie kɔnɔna la e t'o fana ɲɛ sɔrɔ i somɔgɔw yɛrɛ bolo hali an yɛrɛ gɛrɛ na an b'o fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ cɛ ba k'i b'a hayi k'a bɛ ba ye muso furu ba kululen don so kɔnɔ a tɛ bɔ hali a tɛ gɛrɛn sigi bilen k'a sɔrɔ ne yɛrɛ bolo moi personnellement n'i ye muso furu gɛrɛn kan ka kɛ sɔgɔmadafɛ gɛrɛn de k'a daminɛ sɔgɔma ni fitiri bɛna se a ye taa aw ka so k'a kana walidenw furu k'u bila u ka so ko f'i ka yaala su fɛ ne ye muso fana bɔra su fɛ ka yaala dun a kuma ka ca donc nin bɛɛ bɛ an ka furu ko la ba c'est à dire bi et puis an yɛrɛ ka furu dilanni kɔnɔ i n'a fɔ n bɔra ka fɔ n ka kuma la cogoya min na an yɛrɛ bɛ furu min dilan mais a ka gɛlɛn furu la anw t'an jɔyɔrɔ cɛw t'u jɔyɔrɔ la musow t'u jɔyɔrɔ la teriw t'u jɔyɔrɔ la sinon nin bɛɛ kun jɔyɔrɔ bɛ furu kɔnɔna la terikɛ jɔyɔrɔ bɛ furu kɔnɔna la terimuso jɔyɔrɔ bɛ furu kɔnɔna la furudenw yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ faw jɔyɔrɔ bɛ baw jɔyɔrɔ bɛ mais bi an bɛɛ y'an jɔyɔrɔ bila an bɛɛ bɛ yɛrɛmabila de la d'accord o faamuyara ne ba e bɔra sa musow bɔra sa ka parasite aw kan ko aw de b'aw denw invité ka aw b'aw burankɛw dɔn k'a sɔrɔ hali woroma na takula na foyi e bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ la bon a ye min fɔ sika t'o kuma na mais i n'a fɔ ale ye kuma fɔ ka tila k'a jaabi bɛɛ don puisque ni cɛw ban'u jɔyɔrɔ la o de fana bɛ na ni nin caman ye nin gɛlɛya ninnu ye sinon ale yɛrɛ y'a kuma bɛɛ fɔ ka ban kuma tɛ se ka da nin kan tuguni bilen ne yɛrɛ ka faamuyali la kuma foyi tɛ se ka da nin kan donc i accusera i jɛra n'a ye non an accusera tiɲɛ don mais a y'u fana accusé o anw nɔ b'a la i n'a fɔ olu fana nɔ b'a la cogoya min na nka den dɔw bɛ yen nɔ fana olu fana tɛ mansaw fana ka kuma lamɛn den kati gɛlɛnw fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ la fa bɛ den dɔ diyaɲɛ ta k'o da nin kun na donc hali ni ba y'a se k'a b'o lamara fana ou bien ni o ye i buramuso tɔgɔma ye donc ko bɛ ko la i tɛ se k'o ta k'o sɛgɛrɛ hali ko k'i b'o lamara sisan mɔgɔw bɛ wuli kama du kɔnɔ ko fɛn dɔ tɛmɛna n'a buramuso ni ɲɔgɔn cɛ donc a bɛ fɛ k'o dimi bɔ buramuso tɔgɔma na donc a ko ma nɔgɔn quoi a défaut bɛ cɛw la cogoya min na a b'a musow la a bɛ buramuso ni burankɛkɔrɔba fana na ten voilà donc aw jɛnna n'a ye sisan k'a fɔ ko ne sɔnn'a ma e sɔnn'a ma k'a fɔ ko aw de bɛ aw denw su k'u bila kɛnɛmabɔli la dɔw b'a e jɛnna n'a ye k'a fɔ ko aw de b'aw denw ka cɛw dɔn k'a sɔrɔ hali woronin takala ma bɔ parce que n'i y'a ta ka jateminɛ nin accusation juguba ye dɛ bɛɛ tɛ mais caman b'a kɛ caman b'a kɛ mais o fana tɛ sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ puisque cɛw y'u jɔyɔrɔ bila parce que non cɛw y'u jɔyɔrɔ bila ten parce que n'i y'a ta ka jateminɛ maliyɛn cɛ mana bɔ sɔgɔma 7h 6h ou 8h i b'a ta ka jateminɛ u bɛ don so fo 18h 17h wagati ninnu bon mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye ko kɛla ye i bɛ se ka diɲɛ ci o wagati parce que o la k'a daminɛ 8h la ka taa fɔ 17h la chambre b'e bolo nka ni bɔra maintenant den mansa de bɛ to sokɔnɔna la o de bɛ to sokɔnɔna la ka éducation don parce que bi bi in na n'i dun cɛnni bi an ma ɲɛsin aw ma dɛ bon n'i y'a jateminɛ muso fana bɛ taa baarakɛyɔrɔ la muso fana bɛ taa baarakɛyɔrɔ la mais hali ni cɛ fana seginna n'i ye maliyɛn muso ta 100 sara la mun bɛ taa baarakɛyɔrɔ la a tɛ tɛmɛ 10% kan nka cɛnni ninnu caman tɛ kɛ k'a fɔ ko fa ni ba taara baarakɛyɔrɔ la wagati min na koyi kuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ a dɔw bɛ kɛ ka denmisɛnnin to école ta sira yɛrɛ de kan donc fa ni ba tɛna se ka tugu i kɔ la walima den b'i to sugu taga la peut-être soit fa yɛrɛ bɛ se k'a ci ka taa dɔ fɛ yen ou bien a b'a fɔ n bɛ taa tile dɔ fɛ yen nɔ donc i bɛ se k'i profiter nin bɛɛ situation fɛ donc o bɛɛ tɛ ba nɔ ye mais est ce que ni fa fana bɔra baarakɛyɔrɔ la est ce que ale fana b'i sigi ka baro kɛ ni ba fana ye ani denw ye k'a fɔ jumɛn de kɛra est ce que fa fana b'o kɛ fa dɔw b'a kɛ nka a ka dɔgɔn a ka dɔgɔn dɛ a ka dɔgɔn cogo di
aka dɔgɔ ina fɔ bɛ ka min fɔ ka I fɔ know. puisque cɛ bɛ ka kuma bɛ ka to muso de kan ka denmisɛnninw lamara tiɲɛ don mais muso b'a kɛ ni cɛ fana ka dɛmɛ de d'accord u fila de b'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka denmisɛnninw lamɔ sinon n'a tora an kelen ma a tɛ ɲɛnabɔ dɛ comme an bɛ furu hukumu kɔnɔna la n'i y'a ta ka jateminɛ an ka furusow yɛrɛ kɔnɔna la bi n'i ye an ka furusow ta surtout an jeunes i bɛ taa sɔrɔ problème bɛ an jeunes de ta la kosɛbɛ o problème bɛna côté jumɛn de fɛ ka caya bon a bɛ na cɛ ni muso bɛɛ la puisque souvent i bɛ taa sɔrɔ dɔw ka furu fana a bɛ sigi nkalon kan furu caman bɛ yen donc furu n'a sigira nkalon kan i donnen a la kɛnɛmanalama a n'a kɔnɔnaw tɛ kelen donc mɔgɔw dusukun tɛ kelen ani i n'a fɔ Musafu yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogoya min na furu a bɛ kalan ni kabini kuma jan mais n'a fɔra e taga wagati sera kuma min na e ka sɔrɔ ka kalan e kan ka to fɛn min na badabada mais e wagati selen dɔgɔkun kelen bɛ kalo kelen ɲɔgɔn kɛ e kalan la san joli ko la donc vraiment a ma nɔgɔn kan ne bolo bɛɛ y'i ka devoir bila n bɛ se k'o de fɔ nin yɔrɔ la mais sisan nɔ n'i y'o furu ninnu ta k'o fɛngɛ n bɛn'o question de kan susu ma n'i ye furu ninnu ta k'a lajɛ sisan nɔ est ce que fɛ b'a kɔnɔ fɛn b'a kɔnɔ parce que non an jeune couple ka fɛn filɛ nin ye i t'a sɔrɔ souvent an bɛ taa o nɔfɛ an b'aw bloquer o tɛ ba n'an y'aw bloquer sisan aw bɛ tugu an kɔ donc aw bɛna réalité dɔn wagati min na a y'a sɔrɔ silamɛ furusiri ni mairie bɛɛ kɛra ka ban bon n'olu bɛɛ kɛra o y'i bilalen fɛn dɔ de kɔnɔna la n'i bɛ bɔ o kɔnɔ a bɛ fɔ o ma ko divorce tɛ tiɲɛ yan o ye tiɲɛ parce que y'an ka furu gɛlɛya caman ta k'a lajɛ ne ba bɔra sisan k'a fɔ sa bloquer de don an b'aw taa aw nɔfɛ ka taa aw bloquer donc n'o kɛra a bɛ tugu an kɔ tɛ tiɲɛ yan o ye tiɲɛ voilà mais n'i y'a jateminɛ sisan o blogu in kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ a diyara e yɛrɛ de fana a k'i blogu awɔ yɔrɔ dɔw la sa a diyara e yɛrɛ a k'i blogu sinon ni surtout ni mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka taa se ko furuko kuma ma a ɲini fɔlɔ i k'a dɔn et puis mun bɛ ka na ni surtout anw bi denmisɛnninw ka furuko gɛlɛya ye fɔlɔ i n'a fɔ Sali y'a fɔ cogoya min na depuis ni den musoman fitinin musokɔrɔba dɔ tun bɛ yen bulon de tun bɛ fɔlɔ an ka duw kɔnɔna la musokɔrɔba dɔ bɛ yen a bɛ sigi a bɛ kɔli parata a bɛ denmisɛnninw bɛɛ gɛrɛ npogotigininw gɛrɛ a yɛrɛ la aw bɛ ziiriw da n'aw ye ziiriw da ale b'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ kɔnɔ sisan ne bɛ kuma dɔ fɔ o ye duci kuma ye ou bien ne bɛ se ka taa ziiri dɔ fɔ sisan o tɛ kuma bɛnta ye donc a b'o ci ka bɔ ne bolo k'o dilan ka ɲɛ k'a fɔ a tɛ fɔ tan tɔ a bɛ fɔ tan ne nin bɛɛ tun bɛ npogotigininw dege furu taabolo la quoi et puis a b'a dɔn ja ne ye nin fɔ nin man ɲi nin bɛ se ka kɛ du ci sababu ye ou bien nin bɛ se ka kɛlɛ wuli mɔgɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ou bien nin bɛ se ka na ni a bɛ se ka dɔ jogo tiɲɛ quoi cɛmisɛnw fana filɛ olu tun bɛ gɛrɛ du cɛkɔrɔba la hali n'u fa tɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔw fa bɛ yen o bɛ gɛrɛ fa la fa fana bɛ muso kan ka ladon cogoya min furu yɛrɛ kan ka kɛ cogo min hali a balimamusow fa b'a fɔ i y'i baw fo wa o b'a fɔ n ye baw fo i ye kɔrɔw fo wa n ye kɔrɔw fo i ye dɔgɔw fo wa u tun b'a fɔ ba an dɔgɔmusow mais fa b'a fɔ u ma ayi a tɛ kɛ ten aw dɔgɔmusow aw balimamusow de don donc a b'a yir'u la u ka kan k'u mago don u fɛnɛ na yanni furu wagati cɛ donc n'o furu sugu ninnu kɛra jagoya don olu bɛ ɲɔgɔn faamu mais o temps yɛrɛ de tɛ anw yɛrɛ de bidenw bolo et puis a bɛ anw yɛrɛ de kun na ko anw bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen dɔ ka tɛmɛ an mansaw kan o de y'a to aw cɛw bɛ na ka na an bloquer wa aw bɛ s'an na nka kan sutu ne ko an bɛ ko bulɔfin b'i kan na k'a bɛ diya an yɛrɛ sisan e ni cɛ dɔ ka ɲɔgɔn dɔn a k'a fɔ ko n'ale ye furu i bɛ baara kɛ e dɔnnen a ka furu la sisan ale k'a ba i ka baara ma donc e y'i tugu de ka don a la k'a dɔn k'a fɔ k'a tɛna se ka baara ma o yɔrɔ la i m'i tugu dɛ ne lamɛn sisan min fɛnɛ bɛ ka anw bi denmisɛnw surtout anw bi npogotigiw sɛgɛn ne yɛrɛ ye muso de ye mais mun bɛ ka an fɛnɛ sɛgɛn i n'a fɔ an y'a mɛn an ka mɔgɔkɔrɔbaw n'an ka diinɛmɔgɔw la cogoya min na muso n'i furula kaban bi de i n'a fɔ baarako anw de b'a fɔ bi ko baara normalement n'i y'a jateminɛ mais o bɛ dépend fɛnɛ yɛlɛma kɛcogoya la sinon fɔlɔ muso kun place ye sokɔnɔna de i n'a fɔ guwadingɛ kɔnɔ muso kun bɛ yen nɔ toujours wa o de y'a to o wagatiw fɛnɛ na maraw kun bɛ so sabula fa mana bɔ ba bɛ kɛ so kɔnɔ a bɛ denw jateminɛ nin jogo ma ɲi nin bɛ nin kɛ nin bɛ nin kɛ tan fa mana na a b'a yira fa la wa fa fɛnɛ fa tun b'o tigilamɔgɔ wele k'o corriger bɛɛ ɲɛna mais bi bi in na
an musolakaw surtout anw bogotigininw an baw ka hakɛ to mais anw bogotigininw bi anw ko de n'anw yɛrɛ bɛ furu kɛ n'i yɛrɛ ko anw yɛrɛ ma ko anw tɛ baara kɛ anw tɛ don i ka furu la kelen n'i nana anw ma i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min k'a b'an bloku e fantani o fantani mana n'i jɔ b'i bogotiginin ma ko n b'i furu a tigi yɛrɛ bɛ e lajɛ fɔlɔ e ye ne lajɛ e bɛ se ne ka tulu sɔngɔ kɔrɔ e bɛ se ne ka fini sɔngɔ kɔrɔ o bɛɛ b'a la i ma donc o de to n y'a fɔ n k'i bɛ taa sɔrɔ a bloku jara i yɛrɛ de mais ni an y'a ye dɔrɔn ko mɔbili ni bɛ musafu bolo musafu ka na ne nɔfɛ mɔbili b'a bolo ja i bɛ taa sɔrɔ o tɛ musafu yɛrɛ ta ye mɔbili singa ɔhɔn a bɛ na i ka numéro bɛ o numéro bɛ di joona koyi joona o numéro bɛ di numéro tɛ dɛ hali ni musafu ko o dugusɛjɛ ko karisa kan soto i tɛna an ka bɔ ne b'a fɔ joona kɛ wa fɔ ne ba yɛrɛ b'a fɔ i tigɛ ka ɲɛ i kɛ tan donc ne o de y'a to n y'a fɔ n ko a blogu a ka di anw bi bogotigiw yɛrɛ de parce que an ye fɛn de bila an ka fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛ quoi surtout an natara kojugu o de bɛ k'an sɛgɛn o faamuyara Musa n y'a ta k'a jateminɛ parce que an ka blogu sen bɛ maa ninnu na fo o de nana kɛ sababu ye ka yɛlɛma don an ka kow caman na et puis an ka furu jeune couple caman bɛ yen bi n'i sera tribunal la bi a kuma ka ca dɛ bon ba ne ka faamuyali la blogu ko ninnu bɛɛ y'a la ko wɛrɛ de i bɛ se ka blogu kɛ ka sunguru tigɛ furu niveau la blogu t'o la dɛ i y'a fɔ kan sutu bɔra k'a fɔ cogoya min na u yɛrɛ b'a kalama u b'a kalama ouais parce que pourquoi nkalon dan ye a binni a sini ye sa e y'an ka furu jumɛn bi an bɛɛ furu kɛ o an bɛɛ ye jeunes de mais an ka furuw bɛ yen en général o b'a sɔrɔ an ye san 1 ni san 2 kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ minnu ta bɛ kɛ ten tɔn baw ye olu tɛ se ka fɛn fɔ furuko yɛrɛ la fɔlɔ parce que u ma don a kɔnɔna la mais an bɛ furu yɛrɛ kɛ sani an ka silamɛw lasigi o an ka furu kelen don lamɛnbaaw ka hakɛ to fɛn bɛɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ et puis ne yɛrɛ tɛ se k'a ye kansutu nɔfɛ ko kansutu yɛrɛ k'a somɔgɔw ɲininka tolu sɔngɔ la o o banna o kansutu tɛ se k'a ka mɔgɔ ne ka ye kansutu nɔfɛ kansutu ka a ka mɔgɔw ɲininka k'ale ka tulu banna tulu san ka jɛ yan u bɛ bɔnɛ jigin a kan n bɛ fini san a ye n bɛ samara san a ye o y'a sɔrɔ furu ma kɛ dɛ foyi n'a banala ne de bɛ wele telefɔni na ne yɛrɛ bɛ n goli waga ka don so kɔnɔ cogoya min ja n bɛ n goli waga ka bɔ so kɔnɔ o nkalontigɛ kun ye jumɛn i b'a sɔrɔ la même chose kansutu bɛ taa ne yɛrɛ fɛ yen a bɛ an ka sokɔnɔna ko bɛɛ kalama a bɛ to ka sow furan a bɛ sow fura an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama quoi donc nkalon t'o la bilen nkalon kun ye jɔ i y'a fɔ kansutu bɔra k'a fɔ cogoya min na nata ka baara adamaden ma da nata i bɛ sa joona juru la n'i natara mɔgɔ la dɔrɔn i bɛ sa joona juru la et puis o ka bɔ yen i y'a fɔ kansutu seginna o kuma kelen kan sale ka kuma baarako caman baara ka di caman ye bi ni furu ye koyi dɔw yɛrɛ b'a fɔ k'a fɔ ko mais juste pour te dire que k'aw cɛfɔlɔ y'aw ka baaraw de juste pour te dire que ba olu tigiw bɛna bɔ réalité kalama cogoya min na olu fɛnw bɛ yan o a réalitéw bɛ yan yɛrɛ hali a ma ja i b'a sɔrɔ muso dɔ bɛ fɛn bɛɛ b'a bolo sisan a y'i ban fɛn bɛɛ ma ko furu a y'i ban fɛn ma ko baara ala ye baara diya ye mais bi fa bɛ yala k'a fɔ mɔgɔ ye hali n'a kɛra cɛkɔrɔbanin dɔ a t'o ɲini ka diya n ka furu si ka sɔrɔ elle a tout mais ale b'a dɔn k'a fɔ ko furu in de y'a ka bonya ye hali o baara in kɔnɔna la dɛ pour que a ka bonya fo madame tan de ka fɔ a ma n'i y'a ye hali sisan an ka muso dɛmɛjɛkuluw lagosili tɛ dɛ ne b'a kuma fɔ kuma bɛɛ n'i y'a ye hali mɔgɔw tɛ bonya da o kan parce que a musoganaw ka ca minnu b'a fɔ k'a fɔ ka musow ka sariya yɛrɛ kɛlɛ kɛ kili i b'a sɔrɔ a musogana de ka ca ni a muso furu ou bien a muso furu salen de ka ca n'a muso furulen ou bien muso b'a la mun ye furu 50 kɛ olu de bɛna fɔ k'u bɛ musow jɔyɔrɔw kɛlɛ kɛ parce que olu tɛ furu la c'est vrai baara ye tiɲɛ ne bɛ muso baarakɛla dɔ dɔn a tɛ bɔ a ka so kɔnɔ n'a ma ka diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ et puis fɔlɔ an bangebagaw tun b'a fɔ ni kansutu ko lankolon kɛ sa ni ba nana an b'a fɔ ba ye effectivement ba bɛ na a b'a fɔ ba ye ba kan ka mun kɛ ba b'o kɛ mais sisan ta ye ni kansutu ko lankolon kɛ n'a ko kansutu ma ni ba nana an b'a fɔ ba ye i b'a sɔrɔ ni ba nana a t'a fɔ denmisɛnnin bɛ lamɔ ten siɲɛ kelen a t'a fɔ siɲɛ fila a t'a fɔ e b'o den bagabaga n'o ye cogo di k'a fɔ ko ni fa nana an b'a fɔ ye parce que den yɛrɛ b'a dɔn e yɛrɛ tɛna n'a fɔ fa ye e y'o fɔ pour que ale ka ko dɔ dabila o bɛ furu ko in kɔnɔna la mansaw ka pression fana bɛ furu kɔnɔ n'i sera ala ma furu ja bɛɛ la mais k'e bɛ so kɔnɔ ala y'a to e terimuso kelen furu la
fila furu la o ye sokɔnɔna sigi goyali e la hali carré kɔnɔ bɛɛ b'a fɔ k'i y'i ban furu ma olu b'a sɔrɔ i cɛ ma na fɔlɔ o pression bɛ kɛ e kan i m'a faamu sokɔnɔna la pression bɛ k'i kan ou bien i dɔgɔnin kelen ka furu ka sɔrɔ i ma furu i dɔgɔnin fila ka o bɛ kɛ tere juguya de ye e bolo donc tellement b'i tɔɔrɔ ni furuko ye k'i tɔɔrɔ ka pe e fɛnɛ kɔni mana kɛ sa mun tɛmɛbagatɔ mana na ko n b'i furu dɔrɔn e donn'o furu la c'est comme ça an yɛrɛ ka pression b'a la koyi ni bogotigini mana âge dɔ kɔni sɔrɔ so bi ka sɔrɔ e ma furu wa mansaw yɛrɛ bolo e ka tigɛ juguya de kama e ma furu donc tellement i tɛ se k'ale y'i munumunu n'u ma fɔ i banna furu ma k'i ban furu ma ka n'i sigi an da la donc dɔ fana nkalontigɛlaba dɔ bɛ na ne ni ɲɔgɔnna dɔ bɛ na mobili sɛgɛla ŋana ka na i ɲɛnamini wa i si bɛɛ tɛ se k'a fɔ ko ayi k'i tɛ furu o ma sinon a bɛ k'i da donc bi kɔni e b'o de fɔ ala de bɛ anw bɔ parce que fɔlɔ denmisɛnninw dɛ anw de kɛra sisan mansaw ye donc anw yɛrɛ y'an ka furu kɛ cogoya min na o ma kɛ ka ɲɛ yɛrɛ koyi an b'a fɔ k'an denw fana ta tɛ kɛ tan tɔ donc jagoya a ko bɛ bɛɛ ɲagami k'a ko bɛ bɔgɔ k'a don ɲɔgɔn na i tɛ se ka muso furu bilen k'a fɔ ko e ni muso bɛ se k'ale ka baronin kɛ k'aw sigi ka baronin kɛ o bɛ kɛ impoliya ye ne tɛ jigin musow la kuma dɔ la k'a fɔ ko ni fa ni ba b'i bolo k'u tɛ furu i ma ne tɛ jigin o la kuma dɔw la koyi parce que pourquoi i b'a dɔn k'a fɔ e k'i muso furu sa ka di ɲɔgɔn ye yɛrɛ han ba k'a fɔ ko hali dimanche dɔ fɛ e tɛ taa baarayɔrɔ la 10 heures ye n'o sɔrɔ so kɔnɔ ɲɔgɔn hakilina fɛ la e ye ko de di muso ma i ye ko di i yɛrɛ ma parce que n'e bɔra o don hali ne ye musokɔrɔba fɔ o t'a ɲɛnajɛya k'e lajɛ cɛkɔrɔba t'a ɲɛnajɛya k'e lajɛ i b'a sɔrɔ e b'i kɔ don dɔrɔn balimamusow ni ko diɲɛ bonɛ bɛ sigi e muso kan donc o cɛ ye dɛ parce que e ye heure ni dama dama ni mun kɛ pour que i ni muso ka se ka ɲɔgɔn hakilina faamu o bɛ kɛ impoliya ye ou bien i muso hali baarayɔrɔ la i muso kana k'i kunbɛn ka don n'i ka saki ye u t'a dɔn k'a fɔ ko e muso ka bonya ye dɛ u bɛ hakilina la k'a fɔ n'i ye nin ye nin na dɛ walayi nin ye nin ka saki woloba ni sɛ ta ka saki kɔnɔ dibisogo b'a kɔnɔ nin bɛɛ bɛ kɛ kɛlɛ ye muso bolo donc sisan ko ba an denmisɛnninw b'a la c'est vrai mais mansaw yɛrɛ ta ka jugu a la ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye yɔrɔ buramuso fitinin dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko buramuso kɔrɔba bɛ kɛlɛ o la effectivement c'est vrai dɛ ne ka sali furu sisan selicinin na sali ka ordinateur dun ka bɔ sali dun tɛ baara la hali ni sali bɛ baara la sa a bɛ fɔ ko ne ye n tiɲɛni bɛɛ ta k'o don o la ko k'o pari n'i ye sali kɛtɔ ka ordinateur dun fo n'a sɔrɔ ne ordinateur san ka musokɔrɔba ye fɔlɔ n dɔgɔmuso minnu bɛ yen k'a sa olu ye o de la u tɛ sali ta yɔrɔ jateminɛ mais une fois k'a fɔ ne y'a sa sali kelen ye i b'a sɔrɔ sali b'o seli bɛɛ kɛ a bɛ kasi la a ka so kɔnɔ parce que u bɛ bonɛ jigin a kan tiɲɛna o tɛ hɛrɛ ye o dɔrɔn tɛ dɛ hali i bɛ taa sɔrɔ non jɔ parce que an ka taa dɔɔni dɔɔni sisan ne ba muso bɔra sisan k'a fɔ ko nata k'o de kɛ bɛ ka sisan furu yuguyaba nata bon nata b'a la nka a bɛɛ tɛ nata ye dɛ i n'a fɔ a bɛ ka min fɔ sisan n kun bɛ fɛ ka kuma o yɔrɔ la kuma o yɔrɔ kan fɔlɔ ayi nata b'a la n y'o jaabi ka bɔ c'est à dire i n'a fɔ a bɛ ka min fɔ duba kɔnɔna na problème caman fana bɛ duba in kɔnɔ parce que i bɛ taa sɔrɔ fɔlɔ ɲɔgɔn dɛmɛw tun bɛ yen nɔ nasɔngɔ kow la musow tun bɛ sɛnɛw kɛ an bɛ jɛ ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan du bɛ balo nka sisan ta la i bɛ taa sɔrɔ du charge bɛ se ka kɛ mɔgɔ kelen pewu dɔrɔn de kunna n'a fɔra duba kɔnɔ mɔgɔ bayiri ka joli mɔgɔ kelen de bɛ ka jɔ ni du denbaya bɛɛ ye o mɔgɔ kelen bɛ ka jɔ ni du dépenses ye i n'a fɔ Musafu bɔra k'a fɔ cogoya min na ni ale ye dépense kɛ du kɔnɔ problème t'a la mais muso kelen min fana b'a bolo n'a ko k'a bɛ dɔ ko fana o fana bɛ k'a damana ko wɛrɛ mɔgɔw bɛ wuli a kama nin bɛɛ de bɛ ka na ni furu yɛrɛ gɛlɛya ye ne yɛrɛ bolo an ka société la mais c'est juste pour te dire que hali ni ale kelen jɔlen tɛ ni du ye sisan c'est très i b'a dɔn parce que o bɛ na ni mais n bɛ fɛ ka mun f'i ye dɔrɔn ne ni ba n bɛ fa la an bɛ ba la se bɛ ba ye se bɛ ne ye an y'an musow labɛn problème b'an fila bɛɛ da la c'est à dire seko tɛ koyi sisan ta yɛrɛ de ye ne kɔni t'a dɔn ɲɛna kunnaya de don wa a kuma fɔli ka gɛlɛn mais n'i ye muso furu effectivement n'i ye muso furu yɛlɛma dɔ kan ka don i ka vie la mais an mansaw tɛ sɔn o ma a bɛ n'a fɔ sa hali ala ka na n'a ka na ye i ka muso furu sisan ko muso ma den sɔrɔ i ye mɔgɔ min bɛ se ka muso garder o kan bi a ma nɔgɔn dɛ hali ni muso ka di ye tu es obligé ka muso wɛrɛ furu ka fara sinon ka furu sa pourquoi parce que
o y'an ka sariya ye an tɛ kɔrɔbaya an bangebagaw ɲɛna et puis olu yɛrɛ fɛnɛ t'a fɛ an ka kɔrɔbaya i ma n'i muso furu n'o de fɔ hali an ka dépense ko ninnu bɔ hali an ka kɛ baro dama ye e ka na sisan ka bɔ baarakɛyɔrɔ la i ka taa i fa fo i ka t'i ba fo i nana sɔrɔ i muso y'a ko k'a diya i ka te dagani sigi e b'a dɔn k'a bɛ kɛ kɛlɛ y'a bolo wa c'est à dire i ka n'i sigi k'i ka te min lafiya kɔnɔ i ka don i ka t'i da a kunnaja wɛrɛ a ka don yen dɛ a ka don yen nɔfɛ sinon n'a bɔra o sɔgɔmada fɛ e mana bɔ dɔrɔn n'a taara musokɔrɔba fɔ o b'i ɲɛ kun bɛ tiw o kuma de bɛ ŋunu nin ye hɛrɛ a cɛ mana na ka ban a tɛ se ka foyi ɲɛ sɔrɔ o y'a sɔrɔ hali n'a kɛla du baara bɛɛ la a kɛlen don k'o temps ni mun fara ɲɔgɔn kan a cɛ ye dɔrɔn o bɛ kɛ kɛlɛ ye a cɛ mana na ka wa ayi a tɛ foyi la bilen e wa e k'i si kɛ tan tɔ e cɛ o fɛnɛ n'i ma banba i ba b'i wele so kɔnɔ heyi i fa ma ne mara tan dɛ sunburu n'i ye tɛgɛ tigɛ dɛ an yɛrɛ de b'a yira ko an ka taa fɔlɔfɔlɔ ko la mais ka sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ko la kow cogoya tɛ kelen kow yɛlɛmana adamadenw yɛlɛmana i b'a sɔrɔ olu ka wagatiw la ko dɔw tun bɛ yen u tɛ se ka kɛ mais an ka wagatiw la o bɛ se ka kɛ parce que an ka dutigiw cayara sisan sinon fɔlɔ dutigi kelen de bɛ yen i mana kɛ cogo o cogo dutigi kelen de bɛ yen fa bɛ yen a bɛ dɔ responsabiliser o de bɛ kɛ dutigi ye donc aw tun bɛ se ka ɲɔgɔn bonya cogo dɔ la mais bi an ka furu kɔni a koɲaba fan bɛɛ y'i jɔyɔrɔ bila furu bolomaw y'u jɔyɔrɔ bila denfaw y'u jɔyɔrɔ bila denbaw y'u jɔyɔrɔ bila an yɛrɛ furudenw ta ka jugu a la n'a bɛɛ ye parce que an b'u don ɲɔgɔn kunna ne tɔgɔ de f'i ye e ka muso furu k'a fɔ k'e tɛ bɔ bilen an b'i labɔ jagoya ou bien an b'i gɛn ka bɔ gɛrɛn na o bɛ k'i ka mɔgɔlankolon de ye quoi k'a fɔ ko ba ye muso furu samedi dɔrɔn fɛ ni ba nana ni 16h sera dɔrɔn ba ko n taara so bilahi i bɛ gɛn ka bɔ gɛrɛn na f'an ka tugu ɲɔgɔn nɔfɛ de ka su bɛɛ ban yaala la k'a sɔrɔ an bɛ nkalon tigɛ k'an bɛ taa dasogo in na tɛ an bɛ mun kɛ sufɛ an bɛɛ b'a dɔn c'est vrai an bɛ an ta de caya dɛ nasɔngɔ dɔw bɛ ɲini sufɛ dɛ nasɔngɔ jumɛn bɛ ɲini sufɛ nasɔngɔ bɛ ɲini sufɛ mais mun bɛ du sufɛ o tɛ don so kɔnɔ yɛrɛ donc an bɛ baga musow ma an yɛrɛ de bɛ pression fɔlɔfɔlɔ kɛ musow kan ba ne b'o f'i ye dɛ je te jure parce que ni an ye muso furu sani muso b'a yɛrɛ ɲininka quoi i si nin parce que hali n'e ko k'i bɛ une semaine dɔrɔn de kɛ i ka kɔɲɔso kɔfɛ k'i bɛ une semaine de kɛ i b'i ka so kɔnɔ régulièrement u b'i labɔ jagoya donc n'u ye labɔ dɔrɔn ale ɲɛ jɔyɔrɔ kan ka kɛ e mun ye dɛ dutigi bɛ na ale fɛnɛ dusukun na o ye jagoya parce que a b'a ye depuis yen e tɛ ka ale jigi kan ka kɛ e de depuis yen e bɛ ka bɔ a jigi kɔrɔ n'i ka sufɛ yaala ye wa a tɛ se k'i ɲininka a tɛ se k'i wele téléphone na o dun y'a sɔrɔ sani a ka don aw bɛ su bɛɛ ban whatsapp sanfɛ aw bɛ messageninw ci ɲɔgɔn ma na mais une fois n'ale donna ka ban e ko ko a ka n'o kɛ n'e bɔra hali muso min mana fili ka messaginin ci tonton i bɛnna mun bɛ yen o message tɛ jaabi ye dɛ an bɛna bɔnɛ de jigin o ka so kɔnɔ mun de kɛra pour que n bɛna bɔ ka bɔ den fɛ parce que depuis yen e b'a yira muso c'est à dire i bɛ muso jigila tigɛ depuis yen la fille va penser que ale bolo k'ale bolo bi yɔrɔ ɲɛna ja ale bolo bi yɔrɔ ma bolo bina ŋɔni kan o fana ka di an masaw ye olu k'u dalen to so kɔnɔ ko a bɛ k'i yɛrɛ kɛ cɛ ye koyi i da b'i yɛrɛ kɛ cɛ a tɛ bɔ nin bolo koyi o la k'i fa k'i wele k'i lasigi k'a fɔ ko ba waliden de b'i bolo i mana bɔ cogo o cogo i jija i ka segin so ni heure in na a ma i yɛrɛ ka image ma ayi o yɛrɛ b'a fɔ ko i kɛra ale ye a ye ba kɛra ne ye dɛ i ma a bɛ ka o caabi donc an bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la mansaw yɛrɛ jɔyɔrɔ ka jugu bi ba furu tiɲɛni na ni an denmisɛnninw ye parce que mansaw yɛrɛ de b'a yira depuis i muso bɛ don i ka so kɔnɔ k'i man kan tɛ k'i yɛrɛ to i muso bolo oui i tɛ se ka bɔ o walayi n b'o f'i ye ba n'i ye muso furu ka une semaine kɛ k'e bɛ so kɔnɔ e mana ka bɔ baara la dɔrɔn n'i muso bɛ so kɔnɔ a b'a ɲɔgɔn hakilila faamu ni e muso dɔw bɛ yen n'olu muso yɛrɛ b'u deli ko i ka bɔ parce que a tɛ se ka fɔ e ɲɛna i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ yen a tɛ se ka fɔ e ɲɛna jɔyɔrɔ b'e la so kɔnɔ mais ni e bɔra u bɛ bonne sigi o kan u b'a kɔrɔma tigɛ de depuis u b'a kulonkɛ kuma fɔ f'u bɛna a fɔ sɛbɛ la wa wala e yɛrɛ wa ba mana na dɔrɔn e sɔrɔlen don so kɔnɔ a bɛ fɔ ten tɔ kulonkɛ kuma mais ka sɔrɔ o y'a kɛlɛlama yɛrɛ de parce que olu bolo sisan kɔni baga ko bɛ tiɲɛna donc an ka bi furu tiɲɛni an mansaw yɛrɛ ka pression ba b'a la sinon an bɛ ɲɔgɔn kanu de ka ja ɲɔgɔn ye ka taa dɛ n'an taara so kɔnɔ an tɛ se k'o diya jira dɛ hali ni b'i muso kunu de i si bɛɛ tɛ se k'o jira
e dɔw filɛ pour que ko se ka kuma muso fɛ n k'u b'u muso labɔ fo kɛnɛma de ni y'o mɔgɔw ye o pour que ka se ka diyaɲɛ kuma f'u muso je te jure b'u muso labɔ fo kɛnɛma de n'a fɔra k'e kan k'i sagona mun fɔ i ka so kɔnɔ ko musokɔrɔba dɔw bɛ t'u kunda hali kogo la hali fenêtre la ka u denkɛ n'u muso ka kɔrɔfɔmisɛnninw lamɛn ala m'an bɛn o musokɔrɔba faso jɔlen fo k'i sa dɔ ye jikalan bɔ a ta kɔ o de ka kan ka kɛ o o de ka kan ka kɛ o k'a to lamɛn la dɔrɔn ka jikalan siri mais u y'a bɛɛ turu d'anw de kun ko buramuso ko yafa ma m'a dɔn an tɛ se o i b'o sa e bɔtɔ ka taa baarayɔrɔ la sali k'a fɔ ba ayi ka nin chemise in maɲi t'i ka nin chemise in fali je te jure ba ne y'i ɲɛ yɛlɛma i b'a sɔrɔ musokɔrɔba kɛlen don k'a ɲɛ kumu tiw i dɔgɔmusonin minnu bolo olu fana kɛlen don k'u ɲɛ kumu tiw wari sali y'i fɛ dɛ parce que i bɛ bɔ k'a to yen dɔrɔn u bɛ bonnet jigin a kan donc o kɔni o kɛlen don k'an d'accord Musa i ka kɔrɔfɔw faamuya a tɛ ban koyi a bɛ i n'a fɔ e diminen bɛ nin ko in na e bɛ dimi kɛ parce que kow n'u cogoyaw don parce que a bɛɛ de tun la ɲɔgɔn kun bi ko an bidenw k'a sɔrɔ olu bi yɛrɛ bi masaw y'u jɔyɔrɔw bila tiɲɛ yɛrɛ la d'accord an b'aw dɔn aw tulo kan k'a fɔ ko aw bɛ baga bolo nin sanfɛ bi ta bɛ furu de kan Kansutu Musa bɔra sa k'a fɔ ko an ka bi masaw yɛrɛ de sen bɛ turubulu la an ka foyew kɔnɔna la an jeunes ka foyew kɔnɔna la e bɛ se ka jumɛn de fɔ ka fara Musafu ta in kan Musafu ne bɛ Musafu soutenir il a parfaitement raison a bɛ ka kuma min fɔ tan de don i b'a dɔn i bɛ taa jateminɛ i b'a dɔn hali suteli ninnu surtout an muso anw biden ninnu ni anw donna bi Musafu ka ne furu bi dala mankan kelen ka tɛmɛ fila ka tɛmɛ et puis fɔlɔ i tun b'a jateminɛ fɔlɔ muso a tun mana furu gɛlɛyaw bɛ k'a ka so kɔnɔ mais jamais i tɛ taa mɛn a ka so u ka so mais bi ni gɛlɛya ni kelen ni fila y'an sɔrɔ sabanan i b'a sɔrɔ an ye téléphone ta ka maa wele fɔlɔ allo maa i burankɛ yɛrɛ bɛ ka nin kɛ ne na tan a ba yɛrɛ tɛ ne fɛ a nimɔgɔ maa yɛrɛ b'a fɔ a ma s'o la koyi i t'i ka minɛn cɛ ka na o ye kelen et pourtant fɔlɔ i kun tɛ den ye jamais au grand jamais u ka so ka sɔrɔ ko mansa surtout fa ko fa ma wele diɲɛ na cɛ de bɛ fa wele min ni buramuso ko k'a bɛ taa bɔ so a bɛna taga so donc o kama o ɲɛsiranya n'o fɛngɛ ninnu bɛɛ kama furu kun sinsinnen don nka bi anw ta t'o ye dɛ i n'a fɔ Musafu y'a fɔ cogoya min na ni Gesner ka ye ne la bi ne y'o don sini ne ka taga Hollandais san k'o don n'o y'a sɔrɔ nimɔgɔmuso min bɛ so kɔnɔ yen fɔlɔ o bɛ gɛrɛ maa la sabula musokɔrɔba yɛrɛ nun kɔnɔ si y'a denmuso ye maa e ɲɛ tɛ karisa la sali lajɛ a yɛrɛ y'o ye bazɛn dɛ vaccine dɛ fɛn min dɛ walahi a bɛ ka Musafu ka wari bɛɛ de dun o la n'o kɛra sa ni Musafu fana nana maa fo Musafu ni Musafu nana maa e ni ɲɔgɔn kuma nse awɔ ɲɛ tɛ diya bilen Musafu kɔrɔ dɛ awɔ parce que denmusonin y'a pomper ka ban Musafu kama ko Musafu bɛ k'a ka wari bɛɛ de don sali la alors que Ala b'a dɔn kira b'a dɔn sali y'a ka fini sɔrɔ cogoya min na o ye kelen de deux i n'a fɔ Musafu ye min fɔ dɔw bɛ t'u kunkolo da buramuso dɔw yɛrɛ bɛ t'u kunkolo da finɛtiri de la i n'i cɛ bɛ ka min fɔ fo olu k'o mɛn i n'a fɔ o fana tɛ ko ɲuman ye dɛ alors que fɔlɔ nin si kun tɛ an ka fɔlɔ furuw la au contraire ni gɛlɛya yɛrɛ tun bɛ yen mansaw tun bɛ furuden fila de wele et puis yanni u ka furuw yɛrɛ ka don u b'u ladi u bɛ gɛlɛya minnu bɛ fɛngɛw kɔnɔna la u b'olu bɛɛ ɲɛfɔ u ɲɛna olu de tun b'u dɛmɛ u ka furu kɔnɔ et puis o de tun y'an ka furuw sinsin nka bi Ala kibaru hali ne ye siyɛnin san ka na ka n'o di muso ma k'e kɛra muso jɔn muso murunin ye tɛgɛ tigɛ o ne t'e dɔn bilen walahi ne tɛgɛ bɛ kora ka bɔ e la yanni e kun ka muso furu mais et pourtant a dun kan ka k'a ye de fɛnɛ mais an masaw yɛrɛ de t'o yɔrɔ f'u k'o yɔrɔ de faamu i b'a jate minɛ ni e yɛrɛ denmuso don sisan ni nin bɛ ko o la yala a bɛ bɛn e ma n'u sera k'o faamuya dɔrɔn an ka furu caman bɛ a bɛ basigi mais tant que o m'o faamuya gɛlɛya bɔ man di an ka furuw la dɛ d'accord ne ba est ce que ni an ka furu ninnu fana ta k'a jateminɛ o est ce que aw buramuso fitininw fana kelen tɛ k'aw ɲɛ tana kɛ buramuso kɔrɔbaw ye ka caya kosɛbɛ o fana b'a la
nka kilew fana tɛ kelen fo an buramusow fana k'o yɔrɔ faamu. Kilew tɛ kelen c'est-à-dire kilew tɛ kelen olu ka wagati la fɛn dɔw tun bɛ kɛ anw bɛ fɛn dɔw kɛ sisan olu fɛ olu ka temps na o tun tɛ se ka kɛ ka maloya ko kun don i n'a fɔ i ni cɛ bɛ sortie ni minnu kɛ donc aw bɛ kumakan dumani minnu fɔ Musafu yɛrɛ bɔra ka dɔ fɔ ko ni cɛ bɛ fɛ hali jarabi kuma fɔ a muso ye f'a ka taa ni muso ye kɛnɛ ma y'a dɔn kana a ma dabɔ o fana kama puisque a furumuso de don a lala de don donc kulonkɛ sira tɛ f'u ka a faamuya k'a fɔ olu ka tile a n'anw ka tile kelenw tɛ ne bɛ se k'o dɔrɔn de fɔ sinon an yɛrɛ dɔw b'an ɲɛ tana kɛ an cɛ ba ye o fana man ɲi. An ka baro bɛ k'i sɛnsɛn ka sa kuncɛlimayɔrɔ la Musafu kumakuncɛ kuma la i bɛ se ka jumɛn de fɔ pour que nin ko ninnu bɛ se ka bɔ an ka société kɔnɔ cogo di? Bon kumakuncɛ kuma la ba n bɛ segin ka na halisa n y'o de fɔ hakɛto bɛ kuma ninnu kɔnɔna la mais an ka pression baw dabila an balimamusow kan so kɔnɔ c'est-à-dire an k'a dɔn k'a fɔ bɛɛ k'a la musali kelen jugu bɛ Ala la c'est-à-dire ni Ala ye furu gɛlɛya mun ma an ka essayer an ka soutenir o kan kan an b'a fɔ c'est vrai an ka bi tile don an bɛɛ ye kulonkɛkɛla ye c'est vrai mais tout compte fait i b'a sɔrɔ dɔw bɛ hali olu tɛ kulonkɛ sira yɛrɛ kan mais Ala kɛlen don ka furu gɛlɛya u ma o furu gɛlɛya in kɛlen don ka kɛ sababu ye fo ka mangusiw ni mangoyaw lase u ma fan bɛɛ fɛ an k'a lajɛ an ka o nɛmɛ an kana pression mentale kɛ mɔgɔw kan fo ka don fɛn na ten i jɔ ka don a la ten parce que n lagosilen don a kama n'i donna fɛn na ten i tɛ foyi sɔrɔ a la ni ten tɛ o donc an k'o pression in lajɛ an k'o to yen et puis an bɛna an masaw fɛnɛ fan fɛ c'est-à-dire an k'a lajɛ k'a jateminɛ dɔrɔn i y'a fɔ Kansutu bɔra k'a fɔ a ka kuma la cogoya min na n'i y'a mɛn fɔlɔ kuma bɛ bɔ cɛ fɛ yen ka taga fo muso balakaw fɛ yen o y'a ye cɛ ba m'i jɔ a jɔyɔrɔ de la sɔn ni cɛ an ba ye buramuso kɔrɔba ni buramuso fitinin dɔw b'a yira hali u denmusow la aw bɛ taa aw cɛla la ne de bɛ to nin bolo yan fo wagati min donc olu bɛ ɲɔgɔn bonya o kan kan anw fɛnɛ cɛw ka a dɔn bi an t'a fɔ ko masaw bɛ furu di non an kɔni an bɛɛ de ye an de bɛ ɲɔgɔn furu ka sɔrɔ ka na masaw da don a la donc fo an fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ ni masaw bɛ ko dɔw bɛ yen an bɛ se ka an sɔn nɔgɔyaw la cogoya min na et puis an bɛɛ k'a jɔ an jɔyɔrɔ la ka muso furu ka n'a bila i ka so kɔnɔ hali n'i tɛ bɔ ko f'i ka bɔ moi ne to idée partagée ne to idée partagée k'a fɔ ko n'i ye muso furu kɔni jagoya de e kan ka bɔ wajibi ka 1 heure ni 2 heures k'i kunfɛ i tɛ fɛn sɔrɔ i t'i yɛrɛ sɔrɔ waliden dalen don i kɔfɛ fɔ yɔrɔ t'a a la parce que a bɛna fɔ aw fɛ yen a bɛ bɔnɛ jigin hali n'a taara u f'u fɛ yen caman bɛ yen n ko an ka musokɔrɔbaw yɛrɛ b'a fɔ an ka musokɔrɔba de tɛ bɛɛ b'a fɔ ko sunkurutigɛ tɛ cɛ jogojugu ye jogojugu ma tɛmɛ a kan mais c'est vrai jogojugu ma tɛmɛ a kan parce que waliden de b'e bolo e k'i bila o place la bɛ i bɛna ye k'a fɔ ne ka sɔrɔ a ka jugu bɛ a ma jugu donc fo an ka lajɛ au moins an ka bonya dɔɔnin kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ne ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ sali nɔfɛ ne yɛrɛ tun tɛ sali sɔrɔ yɛrɛ Ala nana ka na ye ne ye sali sɔrɔ sali nana ne ka so kɔnɔ ne ye bɔnɛ jigin sali ka sa o tɛ kɛ o tɛ kɛ o fo ne k'a lajɛ au moins sali ka kan ni bonya yɔrɔ min ye dɛ ne k'o de di a ma a ka kan ni hakilina baara min ye ne k'o di a ma ne ni sali an ka jɛ an ka hakilina fara ɲɔgɔn kan pour que an ka diɲɛlatigɛ taasira ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na o kɔni ne hakilina ye. d'accord ne ba kumakuncɛ kuma la. ne ka kuma na n bɛ hakɛto ɲini fɔlɔ ɲɔni ka nin kuma fɔ ne ka kuma la o ye de bɛɛ ka kalan furu la o bɛ daminɛ kabini maɲabagaw fana na olu ka baara ka di u ma puisque bɛɛ n'i ka rôle de don an ka sigida yɛrɛ kɔnɔ min ka baara ye min ye o ka ta ka di u ma o tɛmɛnen kɔfɛ cɛw fana n'u ma ɲɛ u bɛ furu kɛ u k'a kɛ ɲuman sira la a kana kɛ i n'a fɔ vengeance sira la puisque aw bɛna muso minnu furu u bɛna denw de ɲini aw ye donc aw denw yɛrɛ ka siniɲɛsigi kama a y'aw ka muso furuta ɲini k'a dɔn min ye buramusolakaw fana ye u fana k'an minɛ i n'a fɔ wolodenw n'u denw filila cogoya min na u fana k'an bilasira o cogoya kelen na voilà. Kansutu. Bon i n'a fɔ Sali y'a fɔ cogo min hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ fɔlɔ an b'a ɲini an génération fɛ ani an dɔgɔninw an fa n'an kɔrɔw ko tɛ dɛ n'u bɛ furu kɛ n'an ma ɲɛ an bɛ furu kɛ an ka jateminɛ kɛ i n'a fɔ fɔlɔ a tun bɛ kɛ cogo min tabiya ni danbew la n'a sɔrɔ i bɛna muso min furu ka don n'a n'i ka du u ka du danbe ani ta bɛ taa wa an ka to k'o jateminɛw kɛ kelen min ye anw buramuso fitininw ye
an ka buramuso kɔrɔbaw dɔn an baw ye an ka n'u minɛ k'an buramusow dɛ an k'u minɛ an baw ye an b'a fɔ an ka buramuso kɔrɔbaw fɛnɛ n'o y'an balakaw ye u ka an fɛnɛ minɛ i n'a fɔ an denw i n'a fɔ u denw u k'a dɔn ko n'u denmusow tɛ yen anw de bɛ yen u y'an wolo ka su ko ka dugu jɛ sabu an nana u ta de kunsigi la a ka ca ala fɛ ni u sera k'olu jateminɛ barika bɛ don an ka furuw la bɛn ni kelenya bɛ na fɔɲɔgɔnkɔ caman bɛ yen o bɛ bɔ a la wa fana i n'a fɔ Sale y'a fɔ cogo min mayamagaya yɔrɔ n'a ma ɲɛ fɛnɛ ko mayamaga bɛ bila den kɔ jateminɛ ka kɛ o fɛnɛ na sabula bi bi in na anw ka bi tile in na bɛɛ kɛlen bɛ mayamaga ye hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ ka sɔrɔ bɛɛ tɛ mayamaga ye wa faw fana wala faw fana olu fana ka i n'a fɔ burankɛw olu fana ka to ka jateminɛ kɛ n'a fɔra i ɲɛna ko den min jogo man ɲi du kɔnɔ n'i nana ni ba y'a f'i ye i fana k'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'o kɛra sisan mara bɛ segin so wa an bɛ k'an yɛrɛ ye. O faamuyara an bɛ foli bila aw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko aw ni ce ani baraji ni ne bɛ dan sigi an ka bi baga bulon na donc an bɛ weleweleda lase bɛɛ ma ladilikan minnu bɔra nin kɛnɛ ninnu kan bɛɛ k'a lamɛn ka baara kɛ n'a ye pour que au moins an ka société bɛ se ka kɛ sans divorce ka weleweleda lase bɛɛ ma k'a yira fana k'a fɔ bi bi in na n'i bɛ don furu o furu la i k'i ɲɛ yɛlɛ i k'a lajɛ cogo min na kana taa nata nɔfɛ ka kuma kun cɛ sa an ka siɲɛ wɛrɛ baro kunda o bɛ kɛ mara de kan a mara an ka kun mara ni bi mara o bɛ kɛ cogo jumɛn na siɲɛ wɛrɛ baro sigi bɛ k'o kan aw hakilinata ye mun ye a b'o bila commentaire la pour que an bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min na donc an b'a fɔ k'aw waleɲuman dɔn bi bi in na an ka caméra la Jɛnɛba ani Fatima olu tun b'an ka caméra la an ka réalisateur Kulubalikɛ Musa Kulubali ale de tun b'an ka régie la bi ka baara yɛrɛ bɛ woloma k'a fɛsɛfɛsɛ o bɛ di Layi Tarawele ma donc an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn donc a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ